Et ne Sibiri Kone, le président national du mouvement Le Mali Ma Patrie. Et on be wati do de kono. Au moment où jamana nyamoro be ka essayer ka co-cadrer, nous wati fana kono ni mouvement do fana bi beaucoup au contraire fort. Il est temps mesure do kata. O de hukumu konna na anga jamana nyamoro ya laje ka mesure do ta. C'est des mesures temporaires. Ni ngana di ma shila parce que ni ya kera parce que abika kede. Sono ni mo ma bo ka gouvernement ka hakila soso. Est-ce que abita donc ateta donc ni hakila yi amba soutenir bien, amba soutenir de fait que le gouvernement est mesuré. Maintenant, moi j'ai longtemps parlé de ça sur les plateaux. Qu'il faut le gouvernement, wati domana se, et qu'à la en Burkina, Niger, et bien Mali tani on a mené et bien parti politique ou bolé na front du gouvernement initiative mita ou bien qu'à mesure d'autres, jamana nyata la et de là qu'au mec à faut que Niger population ou bien parti politique ou kolubigo ou konwa et de main. Donc en yere di kanga la justice vraiment kudu wati do sera. Jalo nebe semina neka nge demeke walia ne manga bla ela ko parce que ede bika e ba nyema bi ango bo an nyonche mali am bede tay ni mali nyana asimio de fort ni mali nyana abinye jone abinye mali ndone abinye andone abinye encore de donc maintenant faut ango de blanc là maintenant les partis politiques et les associations qui sont à caractère politique uluka walia nunu beyaye un gouvernement et premier ministre de là comment faut. Il y a eu des associations au nord qui œuvrent pour le renforcement des capacités des rebelles. Il y a également des gens qui travaillent pour ces rebelles-là. Alors que Amika Kelege pour que les rebelles encore se bandjamana kono. Nafra wati bilen kono na jakulu do be soro. Minun framigo uluka promotion ke. Donc jaku sala mesure mintara akangata a watila et puis encore amba fo anga jamana nyamoma c'est-à-dire ubika peuple malien nga aspiration ne ke hali ni ala je interview la je télé la tliflanina oui mama nyinga machité malende na mimi minga interview ko mimi fa ko vraiment ko mesure manye amayi nyangadu problème mi ka fuye ki jo folo mumbe pouvoir la bi uka anyeni parce que tena fangana kasro itlo ma meningew yeli kay yemeninge donc ambe kaka uki muyu doni baraka ke nununga hakilata nutlaro lakaba jako ya do mawbe kuma jako ya politique be ke jamana kono jako ya fi e ya fomya atseka ke kateke mais wati ni kungurun drondo uka sabali dro ka wati ni kungurun kono nununga tla dro nuga hakilata tla rasiza jako ya do bena jako ya bebna be yorobe fasola be baraka foto de maloni o famu faso kaka bela be barake mais na fora ko ka jo ka wati do kono peut-être fili do ni mi sura la mina amafuye ka fa ya jo folo ya nangatla mais na si bala ko mi jamana be choko mina mo ba fa politique mo simbora la dabora la be ken doga may bo de bu nerve ko sunu na meja fora kanya problème fo itala. Mohamed Bil Traoré, président du mouvement La Résistance Citoyenne. Dénonciation, déclaration calomnieuse ou tunchara, kaye kafo, kamerom la bi, kangata kalatala, angata kalatala. Comme si réellement, en réalité, kalata de se kake sababouye, malibe degoum konlala, angasakabo o degoum konlala. Si les élections sont des solutions pour les Mali, je pense que Ali transition mouflene en kunabi, ou l'outuntenanao. Nous avons compris beaucoup de choses. Parce qu'un président légitime doit être nati. Quand la Koga fanga bien kafoko au main en donnant transition de kon là en clara ka wuliga joro ke tuguni ko transition ko jagwa ko ka kalatake on a kalatake président do fene nano ko fene ibegai en wuliga joke tuguni ko fene ka fanga bien tuguni en nana don transition on tuguni ko no kangata kalata la tuguni. Nous pensons que les élections pour le moment ne sont pas les vraies solutions aux problèmes maliens. Neto Daouda Konate. Décision montala. Ngo gouvernement qui mène à décision tala. Parce que décision n'a qu'à ta combien. Parce que ne jachimene. Net la politique be d'abord jamana jokama politique d'abord jamana chikama. Mais ne jachimene Mali politique mo kewalela. Anga politique mo nyemo nun kewala. Iba yara ka foku tati jamana ko ou te jamana chide. Alu tatu yere koye parce que ibe yoram na ni achi ebe kamuye alu tu yere fe parce que ni bi yere fe iti ibe kabla mena ta ni kabla ka chi ba ni kabla ka jo ambe kabla tigi ambe jamana tigi doye mais ebe jamana mi ngun eta ni basi kanaye
e b'a ɲini fitinɛ kana o jamana kɔnɔ waati bɛɛ sɔgɔbɛ la su ani tile an t'an ɲɛma da jamana tɔw ma olu ta kɛra cogo min na ko kelen b'an bɛli vraiment décision mun tala gouvernement fɛ gouvernement mɛnna ka nin décision yɛrɛ ta an kun jigila gouvernement la parce que an yɛrɛ tun bɛ k'a kuma fɔ se t'an ye an kuma ka tɛ taa yɔrɔ si sinon gouvernement mɛnna ka nin décision yɛrɛ de ta a décision ɲɛna kojugu fɛn ma ɲa jamana kɔnɔ ni 2024 na k'a bɔ fɔlɔ fo ni dɔwɛrɛ kɛla kɔfɛ sinon politique ka nin décision k'u suspend ka activité bɛɛ la a ɲɛna. Surakata Male politique mɔgɔw k'a daminɛ Modibo Sari depuis Musa Tile fo ka n'a bila bi la politique mɔgɔ ninnu kuma b'u bolo kuma ma tigɛ o la coup d'état joli kɛra kuma ma tigɛ o la fo ka na se an filɛ don min na bi n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni i bɛ y'a ka to Burukina bɛ coup d'état kɛ don min o y'a ka parti dus kuma yɛrɛ tɛ yen ka parti ci Niger o cogo kelen fana don u y'u ka parti ci k'a bɛɛ dusu donc ko ni jamana banna dilanna don min na u bɛ wele k'u sigi bɛɛ bɛ n'i ka baara daminɛ an dɔw ko olu dɔgɔyara an dɔw bonyana o an dɔw ma dɔgɔya dɛ Niger ye min k'a taw la Burukina min k'a taw la o de ye dɔgɔlima ye an dɔw ma dɔgɔya dɛ an dɔw bonyana de kuma d'olu ma san 3 ni jamana to dɔgɔyali tɛ ni jamana tɔɔrɔli tɛ mais olu se ka fisa ni anw bɛɛ ye o ni jamana tɔɔrɔli tɛ u ma fɛn ɲɛ jamana in ye n bɛ segin kɔfɛ tuguni halisa sigikafɔ min kɛra kɔsa in na t'o taara dɔw ma taa o bɛɛ wulila kɛ t'i hakilila de di n'i taara hali n'i ma kuma n'i taara foli kɛ ka segin a bɛ dɔn k'i ye dɔ fɔ quoi donc ni e yɛrɛ ma ye dun donc kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ segin kɔfɛ n tɛ maa tɔgɔ fɔ yɛlɛma ɲɛmɔgɔ a ka kuma ninnu ni jigira la kosɛbɛ a ma kuma hakilima fɔ quoi ale yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ale bɔra maliyɛnw jigi kɔrɔ nka ala bɛ sɛbɛnfɔ wara bilen fɛn ye dɔn k'a dɔn a kan ka baara min kɛ ka jamana bali a la n'an kun ye jamana di Musa Mara ma a kun tɛ diya dɛ ne ka danaya min tun b'a kan jamana in kɔnɔ ala de tun b'a degré dɔn fɛn caman bɛ yen ni jamana ye décision fɛn fɛn ta ale de fɔlɔ bɛ bɔ k'a ka laseli di k'a kɛ hakilila di bon kɛrɛnkɛrɛnnen i b'a sɔrɔ a bɛ jamanadenw contrôle la politique tɛ dɔwɛrɛ ye o politique dabɔra de ka jamanadenw lafiya kama mais Mali politique t'o ye dɛ an ka politique kɛra de c'est à dire jamanadenw ka sen da u kan ka k'u tereke ka tila ka kuma n'u kumada ye mais n'a sɔrɔla ka don tɛgɛ kɔnɔ t'anw ye tuguni. Mohamed Jakite parti politique kan ka baara kɛ ka jamana ka hakɛ u kan k'o défend politique kɔnɔna na mais n'a fɔra olu b'u yɛrɛ défend i b'a dɔn nafa t'o la o ma jamana ka intérêt u kan k'o défend de mais n'a fɔra olu yɛrɛ b'u yɛrɛ défend ni u poche kɔnɔna défend i b'a dɔn nafa t'o la ne yɛrɛ kɔni a diyara ne yɛrɛ walayi n b'u fo a dabilali yɛrɛ la n'i yɛrɛ y'a dan ne ma politique ko yɛrɛ kan ka dabila k'a ci pepewu yɛrɛ. Ne tɔgɔ Adama Kumare parti politique mɔgɔw taara a diyara ne ye trop walayi parce que an bɛ jamana min na ko bi quoi politicien tɛ se ka Mali mara quoi foyi tɛ se ka Mali mara ni mugu ni kisɛ tɛ walayi n'i ko i ka maliyɛn yɛrɛ mara non f'i ka marifa de ta walayi foyi tɛ se ka Mali mara ni mugu ni kisɛ tɛ non a diyara ne ye trop walayi dan yɛrɛ t'a la yɛrɛ parce que an sɛgɛnna politicien ka baara la quoi an sɛgɛnna trop on en a marre walayi. Ne tɔgɔ Isa Jalo ko ka parti politique suspend u ka regroupement n'u ka fɛnw vraiment bon an b'a o de la n'a bɛ suspend jamana ka ɲɛli de kama vraiment an b'o fɛ kɛ a ka suspend jamana ka se ka basigi olu yɛrɛ bɛ girin na an ka élection kɛ an ye cas caman ye o on a vu le général de Gaulle a nana Faransi 1946 a y'i sigi fanga la fo 1958 Français u y'a to yen mais u y'a to mun de kama jamana ka se ka ɲɛ jamana ka se ka basigi parce que n'ale taara a dilanbaga kun tɛ yen an mago tɛ sama-samali ni fɛn ninnu na o wagati tɛ sisan ye an mago bɛ jamana de la an bɛ jamana ko de la mɔgɔw bɛ ka kɛ komi Asimi ko ou ko Sɔrɔsi ko o tɛ koyi an bɛɛ ko jamana de hali ni Asimi n'ale fana ye dérouté an bɛ taa a bɛ taa an jɔlen sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ a kɔni ka d'an ye bi parce que a bɛ ka jamana ka baara kɛ mais n'i bɔra Mali ka hukumu de kɔnɔ an t'i fɛ bilen. Bon politicien ninnu fana u fana kan ka jateminɛ an bɛɛ ka jouer jamana ka intérêt la ni jamana basigira an bɛ sigi an bɛ kuma donc ni élection kan ka kɛ ou bien ni ko kan ka kɛ cogoya min na an b'a kɛ cogoya la élection bɛ taa o la jamana bɛɛ bɛ jɔ ten yaya ka urgence mana na a bɛ nin to yen fɔlɔ élection hali n'an taara élection na jɔn de b'olu bolo k'u b'o kɛ président ye ko maliyɛnw b'o lamɛn u kan ka dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔw t'olu fɛ fɔlɔ
mɔgɔ t'u fɛ u yɛrɛ b'o dɔn mais girin kun ye mun ye an ka taa élection na an ka taa a bɛna mun de kɛ hali n'an ka mɛ élection kɛ bi Assimi bɛ gagner mais Assimi bɛ jamana fɛ de a bɛ jamana ɲɛlen de fɛ a bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ de bon an bɛ jamana ko de la an tɛ mɔgɔ ko la koyi an bɛ jamana ko de la vraiment u bɛ yɔrɔ min na sisan ne fɛ hali ni mɔgɔ ma fɛn f'u ni mɔgɔ kalannen don olu yɛrɛ kan k'u basigi fɔlɔ ka nin ko to tan fɔlɔ an ka taa nin fɛ ka nin lajɛ olu bolo ka min fɔ nin ye an ka élection kɛ an ka élection kɛ pour quel intérêt. Ne tɔgɔ Dawuda Samake parti politique ka baara jɔli hakilina wɛrɛ tɛ ne la a ɲana kɔ quoi parce que n b'a fɔ ka da mun kan n k'a ɲana bamananw b'a fɔ u ka zana la ko ni ba ye kini kɛ wulu ɲɛna olu ka kan ka maloya quoi n'i y'a mɛn surasiw bɛ na ka na fanga minɛ k'a zere bi ka fanga ja population fanba ye an yɛrɛ tɛ fɛ élection kuma ka fɔ ka politiciens to politiciens ka k'u yɛrɛ ɲininka ne bolo a ma se kɛlɛ la quoi ni élection ka kan ka kɛ ka gulo i bɛ ko ka élection kɛ anw de ka kan ka guloki bɔ bon ni fanga in b'an kunna an t'a fɛ an ka élection kɛ mais ni anw ko k'an bɛ nin fanga in de fɛ fɔlɔ ko ka élection ko kuma bila ne m'o gɛlɛya yɔrɔ ye quoi mais i b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka diɲɛlatigɛ kɔnɔ quoi ne ma se ka foyi de faamuya politique yɛrɛ nafa ye mun de ye jamana kɔnɔ ka fanga kɛ fɛn min ka di jamana kɔnɔdenw ye mais ni ye jamana kɔnɔdenw banni u ka politiciens la a kan ka u yɛrɛ ɲininka de est ce que aw ka politique ye nafa ɲa jamana kelen kɔnɔ parti 200 ani kɔ jamana kɔnɔ mɔgɔw ko k'u t'aw fɛ donc ni ne yɛrɛ ye politicien n bɛ n makun quoi n bɛ n makun parce que o b'a yɛrɛ bɛ baara min na nafa t'a la donc ne kɔni bolo u y'a gulo fɔlɔ tɛ yɛrɛ u k'a ci ka bɔ yɛrɛ de u k'a ci ka bɔ wa ni parti bɛ na a ka kɛ parti fila dɔrɔn iri droite iri gauche parce que olu bɛ parti la mais u tɛ ka exemple ta politicien tɔw kan comme jamana wɛrɛw olu bɛ parti politique kɛ u ka jamana la avancer mais an ka politique ye k'i ka jamana lasegin kɔfɛ parce que an sɔrɔ nin bi cɛ an ma foyi ye jamana kɔnɔ ko politiciens nana n'a ye k'a sera ka k'an ma hɛrɛ anw m'a ye donc ne kɔni bolo parti politique ka ci yɛrɛ de ka bɔ jamana kɔnɔ fo ka taa fɔ waati min na jamana kɛra an yɛrɛ sago ye parce que Mali élection nturi taara nturi nana donc an bɛ nin élection kɛ ta sisan an bɛ taa tuguni dɔrɔn a laban ye ko wɛrɛ ye Ala k'an kisi o ma donc ne kɔni hakilina min bɛ ne fɛ a ka to tan fɔlɔ. Tɔgɔ ye Lamusa ne ye jamu ye jamu tɛnɛ parti politique ka baara ɲɔngirinnen nin waati kɔnɔ ne ɲɛna waati yɛrɛ tun bɛ ɲini k'an dan n'a sɔrɔla parti politique yɛrɛ kun ma ɲɔngiri ne b'a fɔ Mali t'a yɛrɛ fɛ parce que an bɛ sɛgɛn o sɛgɛnna parti politique de don et ne bɛ taa hali ɲɛfɛ non seulement parti politique ɲɔngirili ɲɛna a kun kan ka kɛ ka tɛmɛ k'a sɔrɔ bi ma se mais n'i ye ɲuman kɛ toujours o ka ɲi n'o tɛ a kun kan ka kɛ k'a sɔrɔ bi ma se parti politique kan ɲɔngirili tɛ dɛ parti politique kan ka supprimer de carrément fɔlɔ ka supprimer carrément fɔlɔ filanan fɛn fɛn tɔgɔ ye association bɛɛ kan ka supprimer fɔlɔ n'a bɛɛ supprimera fɔlɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mun nana n'a gɛlɛya ye u fɔlɔla k'a fɔ ko an ka association sigi Mali yɛrɛ laban nana kɛ mɔgɔnin kelen i tɛ se ka dossier si don n'a bɛ taa ɲɛ n'i tɛ association dɔ la donc ne ye mɔgɔ min y'o jate minɛ ça veut dire n'e tɛ association na e tɛ malien ye donc au bɛɛ parti politique o association je vais même plus loin hali k'a fɔ ka tɔn sigi jamutenenakaw ka tɔn konatelakaw ka tɔn a bɛɛ ka ni gouvernement de kan ka papier di gouvernement kana papier da si la parce que a bɛɛ miiriya juguya de ye. Amadu Buware c'est politique ka baara jɔli a diyara ne ye kosɛbɛ nin bɛ bɛn de yira n'i y'a ye président ko ka baara jɔ an ka sigi ka kuma fɛn bɛɛ bɛ sigi ka kuma de kɔnɔ sigi ka kuma n'a kɛra aw ka hakilinata ye min a b'o de fɔ ani bɛn kɛra min na baara bɛ kɛ n'o de ye mɛ n'a ko sigi ka kuma k'aw to o de la donc ça veut dire k'aw tɛ ɲali sira kɔ sinon sigi ka kuma de ye diɲɛ ko bɛɛ ye n'i y'a mɛn fɛn o fɛn sigi ka kuma de b'a bɛɛ kɛ donc an ka laɲini ye min ye o ye sigi ka kuma in de ye kuma Ala ka ni sababa bɛɛ. Ne tɔgɔ ye Abulayi Kulubali nin baara nin jɔli yɛrɛ u sumayana fɛ o parce que ni ye sɛgɛ ne yɛrɛ depuis don min na u bɛ fanga ta ka constitution ci u tun b'u ka baara bɛɛ sonsoro waati i y'a faamuya
parce que jamana in bɛ niveau min na bi an ye faga minɛ mɔgɔw ko sɔrɔdasi faga ko tɛ laban ko tɛ faga yan sɔrɔdasi faga yɛrɛ de ye Mali marala de Mali ni jamana si tɛ kelen k'a daminɛ Togo la ani farafinna Mali n'a jamana si tɛ kelen Maliyɛn maraka gona bɛɛ donc ni sɔrɔdasi faga tɛ Maliyɛn tɛ se ka mara i y'a faamuya ni ɲɛna yɛrɛ de u ka ci po ne ye Nuhu Bagayogo de ye Assimi yɛrɛ ka suma ka baaraw fɛ o Assimi ka suma ka baaraw fɛ sinon sisan Mali politique cira k'a ban pewu politique tɛ baara ye koyi Maliyɛn de ka politique kɛ baara ye politique baara tɛ dɛ bon mɔgɔ bɛ politique kɛ k'i ka jamana jɔ mais Maliyɛn bɛ politique kɛ k'a ka jamana ci an t'o fɛ mɔgɔ min bɛ politique kɛ k'a ka jamana jɔ an b'o fɛ mais min bɛ politique kɛ k'a ka jamana ci an t'o fɛ an mago t'o la bi an mago t'o la sini Mali politique tiɲɛ bɛɛ ka sa i y'a faamuya mais Assimi de bɛ ka muru mɛ Basiru kan na sinon a k'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ dafara k'u kun ci k'u dafara i y'a faamuya an mago tɛ politicien la an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi politicien ka dingɛ don an bɛ jafa min na bi politicien ka jafa don i y'a mɛn ala bɛ kuranko dibi min na a bɛ politicien ka jafa de ye i tulo b'a la donc an mago tɛ politicien ko la an b'an ka sɔrɔsiw kɔ bi an b'u kɔ sini i y'a mɛn an b'an ka sɔrɔsiw kɔ bi an b'u kɔ sini wa u t'a bila voilà ne tɔgɔ Zumana Sogodogo ka bɔ Loloni Sikaso mara la Loloni ne hakilinata caman wɛrɛ tɛ ne fɛ koyi ne hakilinata min ye dɔrɔn jamana ka ɲɛ jamana ka bɛn kelen ma an bɛ yɔrɔ min na komi sisan jamana sɛgɛnna parti politiques bɛ mɔgɔ min na baara façon min na sisan o k'a dabila quoi an ka jamana to sɔrɔsiw bolo sɔrɔsiw ka jamana dilan parce que an bɛ yɔrɔ min na komi bi hali n'a danna kɔlɔnfɛla yɛrɛ bɔsilen ma ka Kidali minɛ ka fara Mali kan walayi o yɛrɛ de ye koba ye jamana kɔnɔ hali n'a danna o yɛrɛ ma o b'an bɔ quoi bon an bɛ Assimi n'a ka jama kɔ bi an b'o kɔ sini an mago tɛ politique la politicien ninnu na sisan fɔlɔ quoi o bɛ yɔrɔ min na sisan an b'o deli u ka sabali quoi u k'a to jamanadenw ka ɲɛsuma quoi kurantigɛ n'i y'a mɛn ko kurantigɛ e bɛ kurantigɛ le hami mɔgɔ min ka denbayaw fagala kɔlɔn fɛ e tɛ olu hami o tuma n'i y'a mɔgɔ min ka denbayaw fagala ka ban kɔlɔn fɛ olu bɛ mun de fɔ sisan han bon an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ni jamana degunna an bɛɛ ka sabali an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan jamana ka taga ɲɛfɛ jamana bɛn ka don jamana kɔnɔ o de ye jamanadenw haminako ye quoi